Amini na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan dugu maa jɛ anw fɛ yan duguba kɔnɔ Boubacar Sidiki a na kɛnɛ a fɔ pikiri kelen don an na min ye fatɔ pikiri hadamaden bɛɛ lajɛlen de bɛ girin maanifin ka girin cogo i b'a fɔ ko fa bɛ mɔɔ la Boubacar Sidiki min ye nɛnɛndon ye diɲɛ duguba bɛɛ lajɛlen bɛ ten maanifin bɛ jɛ ka bɔ so ɲɔgɔn fɛ maanifin bɛ segin ka taa so ɲɔgɔn fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn sabula ntɛnɛn ye duwakun daminɛ ye an k'a ɲɛɲini min ye sɔrɔ ye min ye kow ye a bɛ se ka dulon cogo min na jango an bɛ don min na i ko bi Boubacar Sidiki k'a dɔn waati damadɔ o b'a ni saga sanni cɛ Boubacar Sidiki hadamaden kamana ganna jamana ka gɛlɛ fɛn di sɔrɔ minnu bɛ fɛn di Boubacar Sidiki o tila bɛɛ lajɛlen taalen don diɲɛ fɛ ni min ma taa magan ni min di magan Boubacar Sidiki k'a dɔn o tigi taa bɛ fan Allah Allah kelen minnu tora Boubacar Sidiki an n'olu yɛrɛ bɛ ka kɛ kelen ye fɛn t'olu bolo bilen o haramu nka a bɛ ɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn Ahmed Jakite ale bɛ jaw la Mamutu Suruni ɲɛ t'a la ale don a bɛ ka basa min don n'ale bɛ nin cogo la e t'a ye o nin tɛ ka bana basa in technicien ni nin basa in e fana ye kumana ka dan dɔ wɛrɛ technicien b'an ka basa don basa b'a la sa nka nin tɛ ka e ma nin basa in ye n ko nin ye fɛn de ye 2 mètres don 2 mètres nin ye i laban ayiwa u ni jateminɛ koyi Boubacar e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na ni Mamutu ye yamaruya di i k'a dɔn kunnafoni dakolo an b'a walo o bɛ bɛn ne ko fana cogo bɛ Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 siɲɛ 15 Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye Stade Malien ye a y'o ɲɔgɔnna de fana kɛ i k'a dɔn joli b'a la Stade ko kɛla sisan a b'u kɔnɔ ko ɲinɛna o a b'u kɔnɔ ko ɲinɛna o a b'u kɔnɔ ko ɲinɛna blanc joue blanc gagne et blanc tue e tɛ ne jɛman na an bɛ dɔ fɔ a ɲɛna jeliba ma foyi y'a la u bɛ taa deuxième division na n b'o kɔni f'i ye Boubacar Sidiki kuma bɛ kɔfɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnnikɛla min ye dankɔrɔba ye a tɔgɔ ye de ko Mohamed Haidara Sirifukɛ ko a ko Bahamudu ka kuma na a ko jɔn ala ale kun ɲɛna sen kɔni jamana sariyatigiw i k'a dɔn na sariya ko fɔ sabula olu taar'u jɔ sariya kɔfɛ Boubacar Sidiki ka sababu kɛ mun ye Maître Muntaka Tall a ko n bɛ kalo tile 23 san 2025 min ye jamana sariyabolo fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ dɔn min kɔni y'u ka hakilina ye ani jalaki min b'u bolo ka t'o bɔ k'o bin a jamana ɲɛmaaso kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn ma tɛmɛ sariyaso la koyi min ye commune 3nan sariyaso 4nan 5nan Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ye ŋaniyajira kɛ ŋaniyajira min ye ni jamanadenw olu minnu b'o o hakɛ ɲini Boubacar Sidiki olu de y'o kɛ sabula min dara ka politique tɔnw sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko parti politique bɛɛ lajɛlen ka dakolondi k'a filenkolondi maa wɛrɛ ma kɛ camancɛ fanga wa olu ko kuma u na to sariya kɔ o de la u ye ŋaniyasiri kɛ ka sɛbɛnni kɛ ka taa jira sariyatigiw fɛ yen i k'a dɔn ayiwa bingani min kɛra olu kan a ka wuli sariyatigiw fɛ yen Boubacar Sidiki jaabi bɛɛ lajɛlen bɔra jaabi minnu b'a jira k'a fɔ ayi jamana ye hakilina min da i k'a dɔn a tɛ se ka lagosi wa a tɛ wuli Muntaka ko a ko nin ko in gɛlɛyara Boubacar Sidiki ka sababu kɛ mun ye n'i ye jamana in da k'a lajɛ hakɛ n'o ye hadamadenya hakɛ ani jo sariyaw ye o labatoli jamana kɔnɔ o kan ka kɛ ale kun dalen don a la olu ye nin ŋaniyasiri min kɛ sariyatigiw kɔni na wuli ka jɔ kɛ ka jija kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn tiɲɛ bɛ fan min fɛ ka se k'o bolo da nka u ka jaabi kɔni a y'u gan u kamana na sabula bɛɛ lajɛlen y'a jira ni min kɔni kɛra fanga fɛ i k'a dɔn bila haki i k'a dɔn u da t'a la wa i k'a dɔn a tɛ kɔrɔbɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a tɔ ye kelen ye Bamuntaka ko jamu fanga sinsinni ani jamu fanga taali ka ɲɛ jamana yɛrɛ bolo dali ani jo sariya labatoli Boubacar Sidiki i k'a dɔn u tɛ dan nin ma bolofara fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ sariya ko fɔ n'o bɛ jamana sariya sunba yɛrɛ ko fɔ olu bɛ wuli ka jɔ kɛ sa ni ka se yen e k'u ma sɛbɛnni kɛ k'olu ladɔnniyalen o tuma u ka hakɛ a ka sagow ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wara l'indépendant ka fara Haidara kan n'u bɛɛ lajɛlen fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko le témoin le témoin A Keita ni y'a ka fasiri ye ka A Keita ko min ye halisa avion sanko kuma
ta se an ga sorda su ka menen sanko kuma ma a to sira to kan ga siga dala de bawo ni ya laje i ba ye ka fɔ nin ko in a wulile kana se bima ba ye ka fɔ maa dɔw kɔni minnu be n'a fɔra ka ko kɛra olu ɲɛna n'olu de kɔni kan ka jɔ a ko kɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se k'u taabolo faamuya n'o dɔ bɛ tali kɛ madame Buhari Fili Sisɔkɔ kan a waati ni ale kun ye minisiri ye min n'o ɲɛsin bɛ an ka nafoloko a n'an ka sɔrɔdaboloko ma wa n'i y'a lajɛ fana sɔrɔdasi jalatigi dɔw fana bɛ olu cogoya fɔ an bɛ a la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ an ka camancɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye ale fana a welela ni envers in na ni ka taa sɛbɛkɔrɔ ɲini nka i b'a ye k'a fɔ nin ko in taa ni ka segin i n'a fɔ an ka maakɔrɔw b'a fɔ cogo min na taa ni ka segin bana o tɛ maanifin to n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in a bɛna taa kuncɛ waati jumɛn na dɛ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ fɛn o fɛn fɔlɔ sa n'o kan ka kɛ ɲɛfɔli ye ka bɔ ni maa minɛlen ninnu yɔrɔ ka ɲɛsin an ka kiiri tigilamɔgɔw ma u wele ko tan i b'a ye k'a fɔ ɲininkali min bɛ ta ni ka sɛmɛ u la u b'u da don a la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o fɛsɛfɛsɛli o kɔni t'a to fewu u ka bɔda di u ma n'an k'a ma ko liberté provisoire wa n'i y'a lajɛ u ka sɔrɔnalidonnaw n'o ye avocat ye olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen sabati kɛrɛnkɛrɛnyana min ye madame Buhari Fili Sisɔkɔ ye musokɔrɔba a bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min na ka taa yɛrɛ furakɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw ye nin tribunali ninnu kɔnɔna na olu kɔni ma sɔn bɛɛ ka se ka bɔda di madame Buhari Fili Sisɔkɔ ma a ka se ka bɔ ka se ka furakɛli ni ka o bolo da ko maa bɛ se ka fɛn min sɛgɛn nin envers in na o dɔ bɛ tali kɛ min ye Amadu Aya Sa nɔgɔ waati min na ale fana tun bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaya la i b'a ye k'a fɔ min ye baara dɔw ye olu da jɛngɛnna a bolo o baaraw da jɛngɛli kɔnɔna na o kɛra sabu ye min ye fanga min n'o nana na ale ka fanga kɔfɛ n'o ye jɔnkuda fanga ye i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni y'a jira sa k'a fɔ a ko in bɛ se ka da o de ma bawo ni Amadu Aya ka ko lajɛ a minɛna ka datugu ka a ka kiiri ko ni k'o don bisiba t'a la sanga n'a ka waati kiiri yɛrɛ bɔra Bamakɔ yan fo ka taa a nun don Sikaso région kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ o tilala ka ɲɔgɔn cɛ tugun ni ka na ni a ye Bamakɔ yan wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ Amadu Aya kan fɛrɛ o taara kuncɛ min na n'o ye Beru Rouge banfula bilenman donbaw an ka finitigilakaw la o maa 21 minnu n'olu tununa n'u fa la Amadu Aya ka taa na i b'a ye k'a fɔ o envers in fana tilala ka taa kuncɛ min na o de ye ko an ka bɛn a la taabolo dɔw bɛ yen o latɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ Amadu Aya n'a nɔfɛmɔgɔw olu ka bɔ kaso la wa min ye Beru Rouge maa 21 minnu n'olu fa la olu n'u somɔgɔw makama min kan ka ta ni ka ɲɛsin soma ninnu ma o taabolo bɛɛ lajɛlen o tɛgɛ nɔ bilala sɛbɛnfura dɔ la o baara ni ka o waleya min ye fasirikɛla ye n'o ye Aketa ye le témoin kɔnɔna na ale ko yalima ko madame Buhari Fili Sisɔkɔ ni maa wɛrɛ minnu nɔ minɛlen bɛ ni avion sanko kuma in na ka taa se an ka sɔrɔdasiw ka minɛnko ma ko yalima k'a ko k'a tɛna laban o taabolo kelen in na wa wa n'i ye ko in lajɛ a bɛ bin ka wuli la cogo min na kumaw b'a la ka ɲɔgɔn diɲɛ yɔrɔ minnu na ani kumaw b'a la ka ɲɔgɔn ye fan minnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan sa ni ka jaabiba kelen bɔ n'a sɔrɔla madame Buhari Fili Sisɔkɔ ka taa se maa wɛrɛ minnu nɔ minɛlen bɛ ni avion sanko ani sɔrɔdasiw ka minɛn sanko kuma na n'olu kan ka bila u kan ka bila wa n'u man ka bila yɛrɛ fana n'a sɔrɔla sariya kan ka taabolo min da ka ɲɛsin u ma o kɔni o baaraw ka boloda bɛɛ lajɛlen k'i ta fan dɔn nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ le témoin kɔnɔ Aketa a ka fasiri Bwabatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance nin y'a boli ko siɲɛ 160 ani siɲɛ 6 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Cɛgun Bube Mayiga Cɛgun ko a ko nin giiri min n'i dabɔra k'a fɔ madame Buhari Fili Sisɔkɔ mago tɛ hinɛna a mago tɛ makari la a ye mago to a mago to la a mago bɛ kiiri jɛlen de la Bwabatigi n'o fɔra a kan ka dɔn a ko min ni min dara ɲɔgɔn kan nin ko in na n'i y'a ta ayiwa ni k'a sarada kamana guwa bina nka ni maa min bɛ kodɔn Bwabatigi i na da la k'a fɔ nin giiri in tɛ wari dunko ye nganamu yɛrɛ tɛ ko ye Bwabatigi nin kɔni ye juru sara walima politiki i k'a dɔn hakili na n'o tɛ joli bɛ se ka da la Bwabatigi i k'a dɔn kiiri min kɛra ni k'a bila san 7 kɔfɛ segin kɛra a kan a bilala Bwabatigi k'a fɔ tiɲɛna kiiri min n'an bara k'a bolo da jɔ ko a la i k'a dɔn k'o dafalen dɛ wa nganamu ko kuma min fɔlen don jɔ ko a la i k'a dɔn a ma dafa wa i k'a dɔn tɛgɛ ma da kisɛ den kan n'o dun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kiiribulon kɔnɔ Bwabatigi o de ye fuluka ye min ye kiiritigɛlaw fɛ yen tubabukan min ka di jɛ tubabukan bɛɛ ye n'o f'i ye fulukan Bwabatigi ni kiiritigɛlaw f'i ye i b'i yɛlɛ muɲamuɲa i bɛ taa i ka so sɛbɛnnikɛla ko munna fulukan tɛ
fɔ sa dɛ Bougazelli nga cɛgumu ko awa ko n'i y'a buso k'a lajɛ ministre kɔrɔ min n'o kumana n'o ye Maliki Maliki yɛrɛ de kumana yalima a nimisara i k'a dɔn kiiri wulili min kɛra a fɛ k'a to ministeriya la a nimisara de wa yalima Philippe Boire ka hinɛ don a ko o tɛ Bougazelli k'a dɔn min kɔni jɛlen don ko bɛ ko in kɔrɔ min kɔni ka girin ka sababu kɛ mun ye min ye ministre kɔrɔ ye bamanankɛ i k'a dɔn a yɛrɛ nimisara fo k'a fɔ k'a to ten a dama don a kuma na Bougazelli Soumaïla Boubé Maïga i k'a dɔn a ka fɔ la a ko n'i ye ko in wuli ka jɔ ta k'a lajɛ Bougazelli i b'a ye k'a fɔ majɛ bɛ fan caman na i k'a dɔn dɔw y'a ɲini k'u yɛrɛ kɛ wara ye nin kiiri in kɔnɔ dɔw y'a ɲini ka tɔgɔ sɔrɔ kiiri in kɔnɔ n'o tɛ Bougazelli k'a ma se o ma san 7 a k'i b'a ye k'a fɔ kiiri min kɛra n'a datugura sariyatigiw fɛ yen yamaruya bɛ sariyatigi ɲɛmaa bolo kiiri min kɛra k'a wuli ka jɔ boloda nka min ni min fɔra o fana ka fɔ k'a jɛya sabula i k'a dɔn Maliki y'a jira k'a fɔ minisiri 4 ɲɛmaa 4 olu bɛɛ lajɛlen bɔra ko min na gɛlɛya ye an ka sɔrɔdasiw hakilina sɔrɔ ko min na min ye institution Bretton Woods olu y'a ɲini k'a fɔ sa i ka kɛ kiiri in kan Boubé ko k'o kumaw tɛ tiɲɛ ye dɛ k'a jɛlen don sabula vérificateur général ka wuli ka jɔ ni jateminɛ na Bougazelli k'i k'a dɔn a ma kɛ sababu ye gouvernement min ye maa 4 min dɔn a bɛ fɔ k'olu gɛnna sabula wari dun kɛra a ko non ko n'i y'o ko ta ka lajɛ o kuma in dafalen dɛ ka sababu kɛ mun ye a ko i b'a ye k'a fɔ min ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ye Soumaïla Boubé Maïga o min kun ye ministre ye o bɔra ministeriya la Kidali ko in dɛmɛnen de kɔfɛ o yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ ale bi wala sɛmɛ sabula Kidali ko in nana ni hakilina ni tɔgɔ tiɲɛ min ye a barika bonyana Bougazelli n'i y'o bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ministre wɛrɛ min n'o y'a jɔyɔrɔ bila Bougazelli k'a dɔn madame Boire Philippe sɔgɔ o bɔra ministeriya la yɛlɛmani dɔ de kɛra dɔrɔn min ye Gora Diarra nana o nɔ na u y'ale bila ka taa Ouagadougou ka kɛ commissaire du Mali IMOA kɔnɔ Mahamadou Camara Bougazelli o kun ye directeur de cabinet présidence la i k'a dɔn ani ministre jɔyɔrɔ tun b'a la a labanna ka kɛ i k'a dɔn chargé de communication ye i k'a dɔn présidence la Bougazelli ministre jɔyɔrɔ b'a la min ye Moustapha Ben Barka ye o tora a nɔ na ministre délégué chargé des investissements Bougazelli i k'a dɔn fo ka laban ni ka taa kɛ i k'a dɔn ɲɛmaa ye min ye jamana kɔkanna ye FMI ye mun fɔ a don Bougazelli k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ sarakisɛ minnu bɛ a i k'a dɔn sugubilo ko kunna ni secret défense n'a b'o ko fɔ o de ye gundo ye o ka lajɛ n'o tɛ k'a fɔ de ye ko wariko min n'o dora marifaminɛnw zanni na k'o ɲɛɲinini don Bougazelli i k'a dɔn u ye min fɔ secret défense in a bɛ min ni min ko fɔ sariya la ni sanni feere bɛ kɛ i k'a dɔn a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko ministre Maliki Kulibali a ko a y'i banba ninnu de ka ni ka kiiri in kuraya wuli ka kɛ kiiri kan min ye Boubé ye n'o ye cɛgumu ye cɛgumu y'a jira k'a fɔ o kuma ninnu dafalen dɛ a n'a k'a nimisara de sabula kiiri bulo in baraka ta ni ka hakilina minnu kɛ kuma minnu b'a kɔnɔ ani wulikajɔ minnu kɛra Bougazelli n'i y'a ta k'a lajɛ a caman b'a la o dafalen dɛ secret défense dun ye jumɛn ye jamana gundo don Bougazelli ni marifa dɔw bi sa a ɲɛfɔli walima k'a sɛgɛsɛgɛ k'a da diɲɛma k'a mɛn Bougazelli k'o manga nafolo min donna na o ɲɛ ɲinini o ye wajibi ye o ɲɛfɔli o ye wajibi ye nka vérificateur général Bougazelli yalima sariya kun b'ale bolo a donnama in kama a fɔra fɛn min ye secret défense ye o ka ɲini ni ka taa o ɲɛfɔ fo ka t'o wari da hakɛ fɔ walima minɛn ni minɛn minnu sanna minɛn jumɛn sara marifa Bougazelli k'a dɔn sɔrɔdasiw ka minɛn Bougazelli n'a damanda minnu sanna i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra a donnama in kan minnu kun bɛ ni jalaki b'u kan walima ni olu a kɛra olu ɲɛna olu k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Cour suprême n'o ye jamana sariya sunba ye Bougazelli k'a dɔn o y'a ɲɛnabɔ ni ka hakilina ta a ko k'i bɔ yen maa minnu bɛ yen a donnama kama sariya kun ye jumɛn in de ko fɔ Bougazelli n'a fɔra i ye masa ye walima i ye ministre ye i ni kiiri ka kan yɔrɔ jumɛn ye Bougazelli o de ye haute cour de la justice sɛbɛnnikɛla ko min ye o don ye a Cour suprême kɔni y'a ɲini o don Assemblée nationale fɛ wulikajɔ ka boloda ninnu minnu bolo bi baara la a ka d'u ma sariya ka jɛn n'a ye waasa u ka se ka kiiri Bougazelli fo ka taa fɔ coup d'état kɛra i k'a dɔn a donnama in kama Assemblée nationale ma yamaruya di a ma yamaruya di k'a fɔ ninnu ka minɛ walima u ka kiiri Bougazelli i k'a dɔn waati kelen bi taa dafa tuma min yɛlɛma nana don kow la Mahamadou Kasoge a don ale de kun ye procureur économique ye mars kalo tile 27 san 2020 i b'a ye k'a fɔ a nana communiqué kɛ Bougazelli k'a
jira k'a fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya ani nafolotiɲɛ min kɛra jamana kɔnɔ i k'a dɔn yɛlɛma minnu kɛra o tuma min ye Sumɛli Bube Mayiga Boubacar Sidiki i k'a dɔn k'o wulila Madame Buhari Fili Sisɔkɔ o wulila Musafa Ben Barka o wulila Boubacar Sidiki ka taa se o damada ma o dun y'a sɔrɔ yɛlɛma yɛrɛ de kɛra ka sɔrɔ o ni ji ma kɛ sabula maa minnu kan ka ninnu bolo bɔ baara la Boubacar Sidiki k'a dɔn o ye Assemblée nationale ni yɛlɛma minnu kɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn bɔra ca dɔ de la ka taa ca dɔ la u bi jamana ka baara la n'i ye jamana sariya cɛtigɛdenw da article 613 code procédure pénale Boubacar Sidiki ka taa 15 loi portant composition organisation la hawla i kalan de don i bɛ ninnu dɔn ni bɛ mun fɔ sariya bolo minnu bɛ hakilina ninnu latama ka tila ka u fɛsɛfɛsɛ a b'o de nɔfɛ Boubacar Sidiki min bɛ taa tɛngu haute cour de justice la yɛlɛma minnu ani dilanni minnu kan ka k'a kɔnɔ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye cɛgumu ka fɔ ye yɛlɛmaba de b'a la ani majɛba de b'a la min kun kan ka nɔgɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn kiiri fila min kɛra n'a fɔra ko foyi tɛ yen u ma fɛn kɛ wari ma dun bingani ma kɛ suɲɛni ma kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn mɔgɔ kun kan ka t'o kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko nka min ye politiki hakilinaw ani yɛlɛmaniw olu de nana kɛ sababu ye ka ko in yɛrɛ wuli tuguni ko in wulila a dabilali dun gɛlɛyara sabula i k'a dɔn n'i ma kun sɔrɔ walima i ma ɲɛ sɔrɔ a la i b'a bila danga jumɛn na Boubacar Sidiki k'a dɔn maa dɔ b'a la o kɔni tora a gɔngɔ sisi la n'o ye ayiwa Sumɛli Bube Mayiga o minɛna fo ka t'o faatu kaso la yalima min ye nin ko in ye a na banba nin jogo kelen in na ten fo Madame Buhari Fili Sisɔkɔ Ala k'an kisi fo Ala ka taa se o fana ma kaso la wa Boubacar Sidiki i k'a dɔn cɛgumu kelen ka ɲininkali kɛ min kɔni ka kan Boubacar Sidiki o de hakilina ka jidi k'a dɔn k'a fɔ min kɛra ani min ni min fɔra Boubacar Sidiki n'a sɔrɔla olu de ye wulibali ye a ka t'o dangan na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la jɛka pep k'a ka feere fɛn Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ de b'a tun kɛra ko ni bakɔnɔ jɛgɛ n'a y'i tɛnɛ kɛ baji ye i b'a sɔrɔ a balo cogo fɔ n b'a ye a tɛna kɛ jɛgɛ jala ye n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko sɔrɔ de Bamako sɔrɔ de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko min y'an ka forces armées maliennes ye a ye bogo sɔɔri terroristes ka jɛrɛjɛkulu dɔ la n'a bɛ wele ko Nusra al-Islam o kɛra Bulkesi ani Modibo bogo min i b'a dɔn bogo kɔnɔ kelen wa wo b'a la a ma nɔgɔ min ye fasirikɛla ye n'o ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ kununko kari n'o bɛnna juin kalo in tile gale ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye jɛrɛjɛkulu ye n'o ye jatigɛwale kulu belebele dɔ ye n'a bɛ wele ko groupe terroriste Nusra al-Islam i b'a ye k'a fɔ u kɔni u ye wulikajɔ ni dana juguya wale dɔ ta k'u b'o ɲɛsin anw ka forces armées maliennes ma Bulkesi o mara o kɔnɔna na o bɛ Douentza région o b'o o de fɛ wa ka sanga ni anw ni Burkina dancɛ o kɔnɔna fana ye nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati min na o b'a la ka nin fɛɛrɛ jugu ni dabala jugu fara ɲɔgɔn kan anw ka sɔrɔdasiw olu bɛɛ b'a fɔ siɲɛna kɔnɔ u tɛ sunɔgɔ wa min y'anw ka sanakulu ye n'o y'an ka kɛlɛkɛ avion ye gidiw bɛɛ lajɛlen kɔni lasɔmina sa u faralen kɔ ɲɔgɔn kan k'u bɛna baara cɛjugu ni k'a bolo da Bulkesi ani Mondoro kɔnɔna na Douentza région na i b'a ye k'a fɔ baaraw a tiɲɛna u bolo bawo faali dɔ dala terroriste ka ɲi dɔgɔw olu ma jɛ sula ye koyi bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i bɛ terroriste dɔ n'a nana nin mana ko sugu bolo da ni faali kɛra kelen fila i b'a ye u b'a fɔ k'u b'u kɔdi ten o kɔditɔla min ye avion ye ale fana y'a ka baara ani ka o bolo da min ye sanfɛmaw ye olu ko dugumamaw ma a y'a to anw ma n'o tɛ i yɛrɛ mana baba kuma n'a bɛ fɛ ka wari ba min ye sanfɛmaw ye ko anw kɔni anw yangalen fiɲɛ sanfɛ ka nɛgɛden minnu to ni bangulu ninnu na an n'a tɛ segin koyi bawo a lawulila maa minnu kama coyi olu de filɛ nin ye ko bɛɛ k'i ta sɔrɔ kɔma u y'u ka baara ni k'a sɛbɛkɔrɔ boloda o bolodalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ su de kɔni sɛbɛkɔrɔ saradala sa o saradalen kɔ u k'u tɛ da o fana ma min ye ka mɔmɔli kɛ n'an k'a ma ko ratissage o y'o baaraw fana fɛɛrɛw tigɛ joona wa n'i y'a lajɛ o waatinin kelen fana na i b'a ye k'a fɔ jatigɛwalekɛla ninnu ko u ma baara dɔ fana ta n'o ye hakilinajugu dɔ fana ye ka ɲɛsin Kulukoro région ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye o b'i bolo
min ye bulgisi ani mondoro ye jongo ala terroriste ka jɛkulu n'o ye Nusra al-Islamu ye jongo ala n'a jalaka bɛ se fila min ye bulgisi i b'a dɔn sanga n'a ka waati u bɛ na u n'anw ka maa ninnu u bɛ ci ɲɔgɔn na nka u kun t'a kalama ko min labɛn bɛ ni ka bila ka sigi ka olu kɔnɔ koyi nin don kɔni a ma diya n'o kun ye kununko kari ye kari a kɛra don finma ye u bolo bawo min ye janjo ye o jara forces armées maliennes na nin ko sɛbɛ sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ sɔrɔ Bamako kɔnɔ laya jara a ka fadiri wagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdan kura maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani ko i k'a dɔn o kɛlɛ janjo kelen o jara an ka sɔrɔdasi kuluw la sabula Bamandi ka jateminɛ o de ye ka mankan ba wuli jamanadenw ja ka tigɛ maanifin ka kari ɲɔgɔn na tafa ni nafa ka na dɔn wagatigi Mali armée a ye jamanadenw hakili sigi kosɛbɛ wagatigi hali n'a sɔrɔla dugu min bɛ yen ni armée ma se i b'a ye k'a fɔ dugudenw hakili sigilen bɛ sabula ko in tɛ taa o de kɔ wagatigi i k'a dɔn o don kelen a n'o waati kelen Sirakolila ani Tanabugu wagatigi i k'a dɔn Bamandiw u filɛ k'u faw yɛrɛ la u fɔlen dɔrɔguw ani dulɔjugu la sa wagatigi k'u na u kun da o yɔrɔ kan yankadi yen ye jaja armée labɛnnen bɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukɔrɔ mara la wagatigi kuma min n'u y'u fa k'u kun da Sirakolila kan ani Tanabugu wagatigi yankadi yen ye u taara sɔrɔ sɔrɔdasi kuluw labɛnnen bɛ k'u kɔnɔ u dafalen i ko sankisɛ n'u ko law n'u ko law wagatigi an k'an yɛrɛ ɲini marifa ani sɛbɛn ni kisɛden minnu b'an bolo o n'an sumaya ko ye u y'o fili ten n jara ka taa olu jigi da bɛ sɛbɛn kan wa e ɲɛ b'a caman na ko sɛbɛn man ɲi wa a bɛɛ labɛnnen don sɛbɛn a bɛɛ kafiri wagatigi fasiriba ko juma don yankadi yen ye hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn état major général olu ma kunnafoni di kɛ wagatigi su min kɔni yera ye Bamandi su la a bilenman n'a finman danda la wagatigi i k'a dɔn u ma da u ma koyi ka tila k'u nɔbɔ minnu kisira i k'a dɔn an k'a tɔnin fa wagatigi u tora boli de la sa ayiwa u ka dugukɔrɔ minnu bɛ an'u bɛ dingɛ kolo kungokolo minnu kɔnɔ sɔrɔdasiw taara caman sɔrɔ yen wagatigi olu caman su donna o dingɛ kɔnɔ yen sabula olu ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye tile damadɔ wagatigi yɔrɔ min fana n'o ye Murujan mara ye n'o bɛ nara wagatigi k'a dɔn sɔrɔdasi kuluw labɛnnen kun bɛ min ka Bamandi kɔnɔ sabula u b'u jogo dɔn min ye jumadon ye kunnafoniw kɔni y'a jira maa caman wagatigi u dadalen ɲɔgɔn dafɛ o kɔni tɔni minnu n'olu kisira ka bɔ Sirakolila dɛ olu fana y'u kun da Murujan de kan ka taa fara dɔw kan yankadi yen ye wagatigi n'i ye kisɛ mankan mɛn law sanfɛla dugumana wagatigi t'a dɔn fa min ka kalan sɔrɔdasiw y'u sɛbɛkɔrɔ bunde wagatigi i k'a dɔn ni hadamaden su dalen a na k'i ɲɛna k'i bɛ lahara bɔlɔ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔdasi kuluw kɔni ka kunnafoni da jamanadenw tulo kan hakilisigi basigi wagatigi nin ye kɛlɛ min maa si t'a ban kuma dɔn nka min b'a ɲɛ jamanaden ani duguden kelen-kelen na bɛɛ an ka fara sɔrɔdasiw kan wagatigi a ma fɔ i ka kisɛti a ma fɔ i ka maakundi n'i ye fɛnjugu min dɛmɛ dɔ ye wagatigi i mana jate min ye kunnafoni di joona o bɛ kɛ sababu ye min ye ko ye k'a tɔ teliya nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun nouvelle horizon bɛ u fo n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les sursaut Mariamu Sisɔkɔ nin y'a ka fasiri ye Mariamu ko min ye anw ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite anw k'a ma ko OCLEI ɲɛmaaba n'o ye Mumini Gindo ye kalifa furancɛ min kun d'a bɛ ka kalifa la e ko a ka baara o ma nɔgɔya wa fin de mandat san 8 kɔfɛ o baaraw o kan ka kuncɛ ni sɛbɛnfura min dilali ye n'an k'a ma ko rapport o kɔni a y'o ta juma tɛmɛlen ni ka taa n'o ye camanjɔrɔ fanga bolo ɲɛma o ja b'a la n'o ye primature ye général de division Ablaye Mayiga ale y'a bisimila a bisimilalen kɔ i b'a ye k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔni ta la ni ka ɲɛsin rapport in ma wa rapport in n'i y'a ta k'a lajɛ ŋanamu n'o bɛ corruption ko fɔ o dossier 100 o y'o de sɔrɔ u bolokɔrɔla la wa 63 o y'o baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka se a da la wa n'i y'a lajɛ ko kura majɛ n'o ye nafolomugu ye o min n'o tununa san 8 in kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ka foroba cakɛda ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a
k'a fɔ sefowari miliyari 32 o de tununa wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana ko kɔrɔ k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka du walima so jɔn bɛ minnu ka wali dugukolo lankolonw olu minnu sɛgɛsɛgɛli n'an ko ma ko bien immobilier maa 40 ani kɔ o sɛgɛsɛgɛli tala ka ɲɛsin olu de ma du 500 in maa 40 ani kɔ olu de sɛgɛsɛgɛli ye olu de sɔrɔ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mumini Gindo ka fɔlɔ o kile ɲɛma i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a jira premier ministre la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye k'a fɔ ale ka baara a nafolo dama kana se bi ma baara kuncɛli ma a ye baara bolofara ni ka a caya wa a ma taa ka maa caman a ma taa ka jama bɛɛ lajɛlen ye a ye i samɛ bɛɛ lajɛlen la o dɔ bɛ tali kɛ an ka confession religieuse kan n'o ye diinɛ bolofara tigilamaw ye ka taa se denmisɛnninlakaw ma min ye jɛkulu n'o ye clubw ye ninnu bɛɛ lajɛlen sigila sen kan u bɛɛ lajɛlen ye baara kɛ fana wa o baaraw juru la sa i b'a ye fana k'a fɔ an ka constitution kurakurani min n'o dilanna ka bɛn juillet kalo tile 22 ma san 2023 i b'a ye k'a fɔ ko OCLEI k'a ye wulikajɔba kɛ o dilanli fana na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana ko kura min ye wulikajɔ ye OCLEI a y'o kɛ ni bɛnkan sɛbɛn dɔw tɛgɛnɔ bilali ye ka ɲɛsin an ka jamana selege 4 kɔnɔna na cɛkɛda minnu bɛ yen n'o dɔ bɛ tali kɛ Cour suprême kan a n'olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔw tɛgɛnɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ wa u taara jamana kɔkanna fana na min ye OCLEI ye Mali cogoya bɛ se ka yɛlɛyɛlɛ cogo min na diɲɛ ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛnw fana tɛgɛnɔ bilala ye min kɔni n'o bɛ kɛ sabu ye OCLEI bɛ baara o baara kɛ ani majɛ b'a ka baara minnu n'olu filiw bɛ se ka latilen cogo min na i b'a ye k'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen o bolodala ni ka kɛ sababa ye wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye jamana kɔkanna ye maa dɔw bilala ka taa waasa olu bɛ se ka taa dɔ fara u ka kalaw kan k'o dafa cogo min na min ye baara min n'o taa bɛ ka kalifa o la n'o ye OCLEI baara ye a ka se ka kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɛ bɛ k'a laɲini cogo min na wa n'i y'a lajɛ min ye déclaration de bien ye a ko waati min na yani OCLEI a bɛ sinsin ni k'a bolofara bonya ta olu bɛ na waati min na déclaration de bien k'a tun bɛ hakɛ min na i b'o dɔn wa 43 nka u nalen u ye maanifinw sɛgɛsɛgɛ n'o y'an ka fonctionnaire ye hakɛ o bɔra 43 la ka taa 2000 bonya o la m'a faamu maa 43 o ye yan'u ka baara daminɛ yani Mali ka baara daminɛ 43% wa ayi 43% tɛ dɛ 43 yɛrɛ de 43 déclaration de bien o de tun bɛ yen maa kuma muruti wa e ɲinɛna wa awɔ tiɲɛ don i terikɛ n'a ka mɔgɔ olu kuma ko k'u tɛ sɛgɛsɛgɛ wa n terikɛ jumɛn kana na n bila kuma na a bɔra de da dɛ ayiwa na min ye u bɛ yɔrɔ min na bi yanni baara ka kuncɛ min ye déclaration 2000 ye olu de sela ka kɛ wa a jirala fana k'a fɔ min ye Cour suprême ye ale fana bɛ a ka baara la min ye dunkojuguya ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔna na wa k'an tɛ ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ an mako bɛ wari min na an k'o sɔrɔ k'an mako ɲɛnabɔ ni a ye k'a sɔrɔ an ma taa juru ta jamana kɔ kan OCLEI ka baara a bɛn bɛ nin ma nin ye kosɛbɛ cogo min na y'a salo ka bɔ Sirso kɔnɔna na Mariam Sisɔkɔ a ka fasiri Wagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n b'i kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Wagatigi k'a dɔn kɛrɛfɛmɛriw kɛbaw ŋanamu kɛbaw u n'a dɔn k'u ni maa bɛ ɲɔgɔn na Wagatigi k'a dɔn douaniers tɛ ɲinɛ u tɛ suma douaniers sigi kun y'o ye kɛrɛfɛmɛriw ni k'a kunbɛn k'a kɛlɛ walima a kɛlen kɔfɛ ni ka tila ka tɛgɛ da i ka ten ngami Wagatigi kɔsɛ in na DRLF o ye bolofara ye min bɛ douane na karita ani 9 Wagatigi olu bɛ yanba la dugufuranjɛw la ani Bamakɔ munumunu salo la kari kurakuraw Wagatigi nka i k'a dɔn plaki kolo ani carte grise kolo de b'a la nin bɛɛ lajɛlen dina ni ye de nin bɛɛ lajɛlen ŋanamu de ye Wagatigi i k'a dɔn faso niyɔrɔ n kana se k'o di min ye direction de renseignement et de lutte contre la fraude o de ye DRLF ye Wagatigi k'a dɔn a y'a sɛbɛntiya sabula nin kari kurakura minnu nana jamana kɔnɔ Wagatigi i k'a dɔn olu kɔni bɛ yanba la fa bɛɛ lajɛlen na min ye directeur général des douanes n'o ye Simbo ye Wagatigi i k'a dɔn a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ walima min bɛ tɛmɛ a b'a bɛɛ lajɛlen kalama sabula ale o de b'a ka hakilina na nin karitali kɔnɔ n'o ye Wagatigi i k'a dɔn société de transport dɔ don min kɔni n'u bɛ jamana in kɔnɔ yan u b'u to a fɔ o de ye fiɲɛ ye o de ye fiɲɛ ye
kojugu ti bɔ dugu la gansan o tɔgɔ de bɛ fɔ waati u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ ni ka taa ye k'a fɔ kari tali 9 ninnu nana n'o ye jamana kɔnɔ Boubacar k'i ka don baara ka yanba kɛ plaki min b'a la nkalon don carte grise min b'a la nkalon don Boubacar i ka don u ye nin kɛ mun kama nin yɔrɔ min kan ka di jamana ma Boubacar olu bɛ se ka panw kunna cogo u bɛ kisi nka sɛbɛnnikɛla ye min fɔ a ko i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ kari kura ninnu a bɛ n'a fɔ ayiwa maa min da don an sigi ɲɔgɔn jamana dɔ de ka kari don ɔhɔ ayiwa e kan bɛ joli ma an ka taa i sɔminen don an ka taa e m'a fɔ i ye tura kɛ de dɔrɔn tɛ n bila ka n da kɛ ka fɔlɔfɔlɔ bi tigɛ dɛ n'i ko sariya i bɛ sariya sira de ta n'i taara i yɛrɛ kɛ sɛlɛku mɛlɛku a laban badeni nɛn diya kojugu a bɛ min seli kunu o bɛ bala kan na o bɛ sɔrɔ k'a ta di o b'a ta di jɛ ala i jɔ dɔ ko ye jɛ i ye ka karida kan mɛn Boubacar sɛbɛnnikɛla ko dɔnniw kɔni ye tɛgɛ da u bɛɛ kan a 19 jɔlen don sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ sen na sabula n'i ye kari 19 kɔni minɛnen min b'o o kɔfɛ maa si den kelen a bilalen bɛ sariyatigiw ka bolo kan kiiri kɔni o na kɛ sa Boubacar a y'a dabɔ min kama o ye dan kɛ sabula a n'a bɛɛ lajɛlen wari sara min ye jalakiw ye ka tila k'o bi a kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra 22 septembre hakili sɔrɔ saga sɔrɔlen tɛ ma tezara premier min hakiliw ma fara ɲɔgɔn kan saga ma sɔrɔ o ne ko ne a ka ɲi kuma a tɔ kun tɛ ayi fo ka sa cybercriminalité Mamdu o bɛ ka tɛmɛ n'a ye cɛkɔrɔba ɲuman na Usman Isufu Mayiga i b'a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛlen a ye wele bila Don Kibaru tilamɔɔw la anw yɛrɛ jabalaba kɔnɔna na waasa gafe in kɔnɔ ko kungilenna minnu bɛ a la n'a yɛrɛ ka jɛkulu o bɛ se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ko kan cogo min na a bisimilalen kɔ Maison de la Presse o ɲɛmaaba fɛ n'o ye Banjugu Dante ye i b'a ye k'a fɔ min ye Usman Isufu Mayiga a ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ baara o baara n'u bɛ k'a boloda jamana to a la n'o bɛna kɛ bɛn ni kelenya hakilina minnu ta la a kɔnɔna na ni k'o kɛ gafe ye k'o ta k'o di jamana marabaaw ma i b'a ye k'a fɔ ko n'a ma tɛmɛ Don Kibaru tilamɔɔw ka bolo kɔnɔna na jɔn ko ala ko baara k'a bɛ kɛ e tɔ ka a jɛn ye bawo n'i ye baara ninnu lajɛ baara kunba n'i y'o ta jamana in kɔnɔna na n'i ma Don Kibaru tilamɔɔw sen don a la i bɛ sɔli k'a sɔrɔ i ma taama wa n'i y'a lajɛ fana min ye wulikajɔ caman ye hakilina ninnu caman bɛ yen u ka se ka don ba la u ka don maaw hakili fɛ ko Don Kibaru tilamɔɔw de b'u k'a disi fa a la ka ɲɛfɔli a cogo boloda cogo ɲuman ni ka o boloda waasa min ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ye i mana kɛ jamana fa o fa fɛ seleke naani kɔnɔ i ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ a ko kɔnɔna na a kɛ kɔ ka nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ Maison de la Presse ɲɛmaaba n'o ye Banjugu Dante ye a ko hali kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ nin ye cɛkɔrɔba da kɔnɔ n'o ye Usman Isufu Mayiga ye a ma foyi fɔ ni biri haki tɛ bawo min ye taabolo caman ye n'i y'a lajɛ a ko caman bɛ yen a bɛ daminɛ a bɛ kɛ ko dolokuja mɔgɔw b'a yelen ten a bɛ sin ka jigin ka bin ten fuga o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye minnu kan ka kɔrɔfɔ a baara ni k'a kɛ ka kuma lase maninfinw hakili ka kunu ka bɛn n'a baaraw bolodacogo ye o de ye Don Kibaru tilamɔɔw ye n'olu sen donna na ka bɛ a daminɛ o bɛ kɛ sababu ye baara caman bɛ yen a tɛ dansira la a bɛ kuncɛko ɲuman sɔrɔ hakilinajigi n'i y'a lajɛ min ye nin sariti in ye min ye titiri 6 ye o bɛ a kɔnɔna na chapitre o 39 bɛ a la cɛtigɛden n'o ye article ye o 105 o de bɛ document in na nin ye sɛbɛn sɛbɛnna y'a salo ka bɔ 26 mars kɔnɔ Abdul Karim Sanogo a ka fasiri Boubacar n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'interne de Bamako n'a lamini Boubacar ka bɔ douaniers fɛ yen min ye inspecteur général Amadou Konate Boubacar i k'a dɔn dankɔrɔba kɔni a to a ye kɔbaw tigɛ sa sabula min ye Kongo jamana ye Boubacar i k'a dɔn farafinna bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan jɛkulu min n'u k'a ma organisation mondiale des douanes Boubacar juma tɛmɛnen olu tun bɛ ɲɔgɔn ye bala Boubacar i k'a dɔn inspecteur général Amadou Konate Mali ka ciden u y'a ta ko kura ni k'a kɛ ɲɛmaa dangan ye min ye présidence régionale de l'OMD AOC
ni kabako da ye Basiri ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ko petu i k'a dɔn Konate e min ye Mali ka ayiwa ciden ye lasigiden ye anw fɛ yan an t'i jɛ n'a ye e ka bɔ an kɔrɔ koyi an kɔni y'i ta kokura min ye san kelen wɛrɛ ye i k'o ka an dafa ka d'a kan min ye waati tɛmɛnen ye i ye hakilina minnu fɔ i ye baara minnu kɛ i ye wulikajɔ minnu kɛ yelen min n'i y'a mɛnɛ a bɔ farafinna douaniers ni ɲɔgɔn cɛ jɔ ko Ala an t'i jɛ n'a ye k'a fɔ e ka bɔ an bolo kɔrɔ koyi ɛlɛ ni i bɛ tɛmɛ n'a ye Basiri n'i y'an ka jamana yelen bɔlen ye i k'a dɔn yelen min bɛ diplomasi ko fɔ n'o de ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ bɔli ye dankɔrɔba in jɔyɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ min ye Konate Mali toit duman min b'a la bi jango douanier baara la toit duman min b'a la bi jango wulikajɔ ni jateminɛ na ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ busuli ani kɛrɛfɛ mɛru kɛrɛli dankɔrɔba in ka hakilina a n'a ye dabali minnu tigɛ Basiri a kɛra misali ye i k'a dɔn farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ma o de ye nin jɔyɔrɔ in d'a ma Basiri tubabuw ɲumana il met la barre très haut ale kan ka taa retraite la san wɛrɛ n'ale taara min bɛ bila nɔ na n'o ma se ka nin kɛ kun ayiwa i b'a dɔn diɲɛ dugukolo sanfɛ Ala de kɛn bɛ ka maa dɔw kɛrɛnkɛrɛn ka bila baara dɔ la wallahi jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen n'o kalifal'o la i b'a tigi dɛmɛ de baara in bɛ kuncɛko ɲuman sɔrɔ Basiri o tuma an bɛ dugawu don kɛ min ye dankɔrɔba ye n'o ye directeur général de la douane min ye inspecteur général Amadou Konate Basiri k'i k'a dɔn a bɔ donnikura min dalen don ka d'a kunna farafinna a ka s'a donni kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ interdit Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la interdit Bamako karamɔgɔ dɔ tun o bɛ dansigi an ka bidon kibaru la Basiri i k'a dɔn joli halisa wa tɛ sabali i jɔn ka dɔɔni f'u ma sabali awɔ Blanchou Blangaye o don Basiri i k'a dɔn an ye fasabu la halisa wa doublé anw ka doublé Sidi ni an ka doublé joli n'a ye de Siyɛn 8 awɔ a bɛ dɔ f'a ɲɛna o joli ba kɔni u bɛ taa deuxième division de la ayiwa ne bɛ min kɔni fɔ e mana jigin ka bɔ étage in sanfɛ yanni i bɛ i ka mobili lasɔrɔ n'u kɔni tora ni mobili ni ɲɔgɔn cɛ kɔni e yɛrɛ ɲuman dɔn visi de ban joli bɛ se wa a banna koyi u bɛ se fɛn na bilen de u ka ko banna o waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye donna su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛ bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan Basiri k'i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ ne ni Abdou Touré bamanankan jɛmukan kan jɔn di dɔw kan Madani Touré ale bɛ donzɔngɔni kɛnɛ de kɛ ale bɛ sɔrɔ ka fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali min ye Hamadi Jakite ka jaw ta i k'a dɔn k'an yɛrɛ kɛ Facebook ani o kɛra tigɛ ye sa an bɛ yɛrɛ kɛ de ko ye ale kɔni b'an jira diɲɛ na de Facebook ni dɔ in tɔgɔ ye sa Facebook ni YouTube Facebook ni YouTube k'an lajɛ o kan radio tɛ ka fɔ officiel o de y'a n'i y'o don a b'a fila bɛɛ de jira i la ten ni yɔrɔ min ka di i bɛ taa dasi i bɛ taa yan o n'o tɛ maa dɔw bɛ to ka ne wele ko an ka groupe ko WhatsApp groupe ne ko WhatsApp groupe tɛ koyi groupe t'an bolo WhatsApp groupe t'an bolo mɔgɔ wɛrɛw de kɛn bɛ ka fɛn in kanu u b'a bila o kan wa n'i y'a ja yɛrɛ ye ani ja original tɛ kelen ye bon n bɛ min f'i ye i ɲɛ b'o WhatsApp groupe la a bɛ sara de koyi haramu o don ko dɔ ye ne wele ka bɔ Congo ko 200 in k'a bɛ sara cogo di ko n k'ale yɛlɛ a nana mɔgɔw ka ko kɛ po ye ni ne tun b'a ɲɛdɔn ne tun b'a yɛlɛ o e t'a administrateur e b'o yɛlɛ cogo di n'i y'a yɛlɛ i b'a jigin ne tun bɛ WhatsApp groupe créé koyi mais komi ne t'a kow ɲɛdɔn ne kamana ganna e k'a to tan n'i ye kow ɲɛdɔn ka don a kɔnɔ i laban bɛ taa fɛɛrɛ dɛsɛ Adama Kulibali ka bureau da la kana sigi n bɛ k'a ɲɛ de f'i ɲɛna e k'i da dɔntani in dɔrɔn ma ta a ka ɲi o fana ye cybercriminalité ya cɛ Ala b'a na maa sira jago ye Ala an tɛ ka kuma ayiwa joli m'an dɔn kɔfɛ e tɛ se ka kuma cogo di e tɛlen k'i ka RFI kɛ tɛna taa i fɛrɛ ma i ka so wa o ye tiɲɛ i tɛ dan o ma o tuma n da t'a la Basiri daw tun bɛ na a k'an bɛn sini masha Allah nin kɛnɛ kelen kan wa salam